agent Sheriff la voyage no o Sheriff la ka ijitaga so baye u ka ijiden kun folo olu sen tuna Medine dugukolo sanfɛ Arabie Saoudite ale jamana bayin o konnala ni ne bi bakuruba kunafoni wɛrɛ na sɔrɔ ka fara min kan ko kɔnɔ kuma wala aw ye sɔɔni aw dangana Ambalma Sheriff la télé flebo Mali kono ani Mali ko kami wali mano foli ke ka nyesha okilingili mbela jeli ma force goro la ama fonga kwa bismillah kwa jabaran suma ni koron yoka ba mananga kuna foni ale kene o daelen toy kuna foni damnela ameta bangoni jangne bugu ola du mekalo kleta ani fla samba kele keme kononton ani biduru ani duru katabla mekalo kleta ani fla la samba fla ani muga ani woro Mali islamo ka tomba ho conseil islamique du Mali manyema amna ka sambi olonvla ani kele o bougie o de fara o circonstance konna ni o hukumu kerenkereni konna ani sondiale ndo barkada kan sanwosa ni kene bayin ati dogo jemana ansaru ka fara tonde on kan bela jeleme bodjen fantan nan bela jelimfe kuka kanu anu ga laydu kura ya kan yeshin karamugo haidarama nga ko ka sangani anga jamana la halaye nyina o hukumu konna rila mime talike alislamia de meton ansaru nyojoro la afana karamugo aseyidi Sheriff Ousmane Madani Haidara aye alnyini ansar tonde on anin kanu bakaw fe nyina samba flani muga ani woro 12 mai ko ka a seko na donko munumeke akonnana ko ka seka dansigi ulula nyinantala barkada ka ko jamana be bulu min ka kama dugu maldi nyumashila o ngako nyinanta baro na bulu da ka bla hukumu min konnana o de ka seka ke demewye inafo mekalo kletan ko jildiba unake kerenkereni ala 15 ambu ale foyer des jeunes o konnana o kofe 12 mai resogomada fe mimbe talike demela ku obeta ku di mimbe talike demara yoro orphelina o mauma o kofe tlegan fanw fe alkurane sanuman kalankene o bana sigi Sheriff la misiri o konna na yasa ka seka duo ke jamana ala seka basigi ani beni kolosuma o sabati togoya mina yasa albi anga famia ka bunya ni kumaina am seka jeka ansar tondo amanyema o kerenkereni ala olu la selimun ken kene bayin sanfe ka seko olu nyamada Samaira Sanogo an Abdoulaye Jara olu ga magalamanna ambe kalomuna ambe kalo belebele la no mois de mai en ansaro bolo on ansaro kanu bagaw nyanga kalo la belebele doye sabula alay Sheriff Ousmane Madani Haidara no yana guide spirituel alay aleka bangini ben kalo inde oye wala yuman don kalo yi on bolo kanya si seti alama oye ala barkada kalo yi on bolo ode kama sanwosa le 12 mai no ye Sheriff Ousmane Madani Haidara bangene dati ansaru ba nyiramaya fambe la jelen fe jamana binanen konnana bela jelen ba ke Mali konnana ka damene national la depuis international kana section kana sous section kana comité la bela jelembe u kan sodia yira alala wala ambo o kena belebele inde kan nawba kalama san chama ambe nyumaya wale o chama ke mais nyumaya nunu ambo ke chogodi ambe karango yira de ka comportement la dege parce que ni ko kibe mo fe a togma chogo la digeni akuma chogo la digeni o le la digeni me la digeni yere men ka bona be o de aka wale la digeni anya ye ka fo karamo abi nyuma ya fe sabula ay kuma do be aba tanga segi ay ko sebe ko ala kira ko kisinna ba ma ka fo jomi nga usani jombe o de ye jomi kan nafa bi se mo ma ka teme jonto kan mo mumbe naka hera bi se ala ka danfa ma ka teme mo to kan o de joye min ka di ala ye ka teme jonto kan karamo ay ni fanye parce que ni yale reka jogode ayi senda amoga senda nona wala an fana ya laje aka bangini manase ambi ansaru bi bara chamanke nyuma ya baru walu chamanke dokotoroso furalu bala ka dokotoroso demen ni minaw nye ubala kay siraw fura ubala kata dokotoroso la demu bangena adon ka nyumaya ke o bangebaw ye olu ka bangeni chargita ubala o kofe jolidu ubala
dɛmɛndiw b'a la dɛsɛbagatɔw ma a ka ca kosɛbɛ nin bɛɛ ye karamɔgɔ yɛrɛ ka baaraw de ye an b'o de taamasiyɛnw jira a don na ala kɔni sɔnna ɲinan ta bɛnna ka bɛn ni waati mun ye ni ala sɔnna ma karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini kama a ko an ka dan ɲumanya baara ninnu ma mais nisɔndiya yɔrɔ ninnu an k'olu to yen k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ lahala ye sabula an bɛ nisɔndiya kɔnɔ an bɛ nisɔngoya de kɔnɔ donc n'an bɛ nisɔngoya kɔnɔ an k'an ka nisɔndiya an b'o bila hali ni kɔɲɔ b'i fɛ yen n'i sigiɲɔgɔn ani banni bɛnna o fɛ yen ou bien i yɛrɛ ka du kelen kɔnɔ banni kɛra kɔɲɔ in tɛ bali ka kɛ mais nisɔndiya mun kan ka k'a la fɔli mun kan ka k'a la a b'olu bɔ a la o de la karamɔgɔ y'a ɲini k'a fɔ an ka a dan an ka ala barikada ni ala wele ma o kama ɲinan an ye programme dan o yɔrɔ ninnu na ni ala sɔnna ma commission d'organisation bɛna o programme lakali aw ye jolidiw b'a nɔ na kunkolo kuwafew b'a nɔ la baara baara bɛ yen n'o bɛ jamana nafa n'a bɛ jamanadenw nafa n'a bɛ fantanw nafa o baaraw bɛɛ bɛ kɛ an fɛ mais ni ala sɔnna ma le 12 yɛrɛ don inchallah o bɛna kɛ ala wele ba ye duwawu kɛnɛ bɛna sigi karamɔgɔ yɛrɛ ka misiri kɔnɔ yan o bɛ bila anniversaire cérémonie nɔ la ni ne kɛra karamɔgɔ ka laɲini ye ka ɲɛsin an ma o siratigɛ la programme in bɛ daminɛ kalo tile 7 n'o ye bi ye ka taa bila fa tile 12 la n'o bɛ bɛn talata nata ma activité minnu b'a kɔnɔ olu de filɛ nin ye alamisa don n'an b'o la bi a daminɛna ni ka yɔrɔw furan yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen donc bi 8 heures an ka baarakɛlaw bɔra ka fan bɛɛ sanuya donc o baara kɛra sɔgɔmada in na a daminɛna 8 heures donc o kɔfɛ an filɛ kɛnɛ min kan n'o ye point de presse ye donc o fana kɛra bi 15 heures wagati donc ni o tɛmɛna ka bɔ yen sini juma n'o ye kalo tile 8 ye donc plateau spécial bɛ yen o bɛ kɛ télé sirifula la Moribabugu ni ala sɔnna a ma mɔgɔ minnu kan ka ye a kɛnɛ kan inchallah labɛnw bɛɛ sabatilen don donc ni ala sɔnna a ma o baara bɛ kɛ sini o kɔfɛ dimanche don de san bɛ yen a bɛ kɛ Kɛnzanbugu foyer la a bɛ daminɛ 6 heures ni ala sɔnna a ma donc o bɛɛ welelen don an ye jeli di ko fɔlɔ dɔ kɛ o kɛra sirifula la yan maintenant ni bɛna kɛ a 2nan ye ni ala sɔnna a ma a bɛ kɛ dimanche don o bɛ kɛ foyer la Kɛnzanbugu o kɔfɛ min ye le 12 don yɛrɛ ye donc activité minnu bɔ o don na olu de fana filɛ nin a bɛ daminɛ ni journée de ka kun coiffe ani ka an balakaw kun tigi donc o baara bɛ daminɛ 9 heures donc n'o o tɛmɛna ka bɔ yen remise de don symbolique comme an bɛɛ b'a kalama san o san an b'o kɛ ka se ka taa orphelinat la donc ka u dɛmɛ donc u mago bɛ fɛn minnu na donc ka o k'u ye o kɔfɛ a bɛ kuncɛ ni kuranɛ kalanba ye n'o bɛ kɛ an ka misiriba la Janginɛbugu la mosquée sirifila la donc nin de ye programme ye an ka ɲɛmɔgɔw ye min d'an ma ɲinan wagati kɛcogo kama jamana kɛcogo kama thème min talen don ɲinan o de ka se ka bɛn sabati ani basigi fan bɛɛ lajɛlen na surtout an ka Maliba kɔnɔ yan an karamɔgɔ a ka wulikajɔw y'o ye o tɛ bila ko ye donc a b'o sira de kan hali bi pour que bɛn ka se ka sabati ani kɛlɛya Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ fan bɛɛ donc o thème min tala ɲinan o de ye nin ye. hali bi an bɛ to nin kɛnɛ kelen kan ka alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ Sherif Ahmed Tijani Aidara ale ka laseliw fana ɲɛmada. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim tasliman kathira. K'Ala fo k'Ala barikada kisi nɛɛma
ko ñini ala bula ko ke ala kira baka no Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ani kira so ni sanu ani kira de ñoo ñumum ani mo ngam non faralu ka ni bara ñu manke fo ka tase ñewli ba amaji ala fe ala ka abela jire yola o ko fe anda jabago ni alla me bago ko befo ni wati na islam ya ka fulkan ni ode ala ka kishi keneni aw bela jire ka ala ka na hamu no ya ala kan sako dama ala ka ngale yinu sabati ala ka jine fo no ya na ala kira horomai صلى محمد وآله ولن واتينا نيكون فنياي كدا كان يوم بلا جدين كلوكا كبوسي جدي الشريف عثمان مدان حيدرا على بلو على ميني مالي هو conseil islamique présent bi ani groupement de leaders spirituels musulmans du Mali présent ani jam'iyyat Ansaruddin Islami uluka nyejoro wala aka laini bi ambi kalo mina ni o ye mai kalo ye to kalo tile 5 san 2000 ani san 20 ani 6 ni o de 2026 an bɛ o la n'a fɔra mai o ye Seyidi Sharif Usman Madana Haidara a ka bangeli kalo ye ni o bɛnna 12 mai ma 1955 o la Jam'iyyatu Ansaruddin Islam ani kanuɲɔgɔn u ye nin don in ta k'a kɛ alafo don ye k'a kɛ alabarikada don ye o sanw janyana a bi san 30 ani kɔbɔ bi o la u b'a kɛ ka ala fo ka ala barikada ka sigiw k'a la a sigiw sigilen don hokumu damadɔw de kɔnɔ ni o ye ka nisɔndiyaw kɛ ani ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma minnu dɛsɛlen don muso cɛsabaatɔw ani den minnu ye yatimɛw ye ani fiɲɛtɔw ka yɔrɔ o n'a yɔrɔ caman ani joli di banabaatɔw ka se k'o ni kisi joli pɔsi i b'a fɔ ko ba biirikaw olu de bi di nin waati in na an sababu fɛ diɲɛ kɔnɔ o b'a b'o cogo kelen fana na fan bɛɛ lajɛlen ye o ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana n'o ye Mali ye san 2026 Seyidi Sharif Usman Madana Haidara a ko ɲɛnajɛ minnu bɛ kɛ ni o ye denmisɛn minnu bɛ wuli ni olu bɛ bras de ferw kɛ ani minnu bɛ siyɛntaw kɛ ani minnu bɛ taa karatew kɛ ɲɛnajɛ fɛn o fɛn b'a la ko ka o bɛɛ bɔ Mali ta la ɲinan san in kɔnɔ ka sababuya kɛ dekun min ye an ka jamana sɔrɔ ɲɛnajɛ minnu tun bɛ kɛ o sira kan olu bɔra a la wa b'o cogo kelen na mais sigi yɛrɛ don min fana tun bɛ kɛ k'o kɛ nisɔndiyaba ye n'o ye 12 mai yɛrɛ don ye a ko k'o cérémonie ninnu ka o fana falen ka kɛ dugawu don ye Bamako yɛrɛ ta o bɛna kɛ Sirifila misiriba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la Jam'iyyatu Ansaruddin Islami a karamɔgɔw ani ka fara kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan o bɛ taa o kɛ dugawu don ye ka kɛ Seyidi Sharif Usman Madana Haidara yɛrɛ a n'a ka denbaya ye ka si ninnu ala ka barika tanga ani kɔrɔta ani wasa ani kisi k'o di a n'a ka denbaya ani kanuɲɔgɔnw ani dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen a kɛrɛnkɛrɛnnenya na faso in fana n'o ye Mali ye a dugawu don ka kɛ ni jamana in ye hɛrɛ sɔrɔ la ani dekun wulili la dekun min bɛ jamana in kɔnɔ o la ka se ka hakili to la ka dugawu kɛ ala ka dekun wuli ka na ni hɛrɛ ye nka karamɔgɔ a ko min ka to sen na ni o de ye dɛmɛ min tun bɛ kɛ o dɛmɛ in fana ka to sen na ni o de ye fantanw ɲɛji cɛli ye ani den minnu bɛ bange a la caman u bɛ nisɔndiyaw sɔrɔ ani ka fara muso dɛsɛbaatɔw ani o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw miliyɔn 20 ka caman o de bɛ ni donba in na mɔgɔ kelen dɔw ka miliyɔn dita ka dɛmɛ sira kan o ka ca miliyɔn 4 miliyɔn 5 ye balow la ka di fantanw ma wa b'o cogo kelen fana na o ɲɔgɔn de bɛ kɛ Jam'iyyatu Ansaruddin Islami yɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ nin ta ka kɛ dɛmɛ ye mɔgɔw ye dɛsɛ sira kan janko joliko in banabaatɔ dɛsɛlenw ka se ka o bila dekun min bɛ yen o ka wulili o la o hukumu in kɔnɔ jamana ye dekun min sɔrɔ ni o ye an ka mɔgɔ minnu ni o fatura sisan ni waati la ka kɛ tasibila ye u ye ka kɛ dugawu don ye a silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka hinɛw la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na General Sadio Kamara ka a fɔ nin yɔrɔ in na a kɛra mɔgɔ ye min ye Seyidi Sharif Usman Madana Haidara bonya ale yɛrɛ tun ye maaba ye sabu hadamaden ka bonya bi dɔn ni yɛrɛ ka yɛrɛ majigi ni ka yɛrɛ dɔgɔya ye o la Sadio yɛrɛ majigila kun don yɛrɛ dɔgɔyala kun don a ye karamɔgɔ bonya a ye silamɛya yɛrɛ bonya sabu diinɛ mɔgɔ kun don i b'a dɔn mɔgɔ min ka diinɛ kanu b'a la n'a b'a yira o la i b'o o ye ale la ni o ye a ka cɛsiri ye a ka jija ye faso fana ye
fo ka taa se a ka waati labani ma kɔrɔ a sara fasoko la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa kɛ a ye ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a ka yɛrɛ dɔgɔya la n'a ka diinɛ kanuni na a n'a ka jɔyɔrɔ bonya bɛɛ nga a y'a ka diinɛ kanu yira a ye maabaw bɛɛ lajɛlen bonya ala k'o kɛ hinɛ ye ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ye wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ni ye kunnafoni ye ka bɔ Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ale de yɔrɔ ka ɲɛsin kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ min bɛ tali kɛ san laban kimɛni olu la a kalankuncɛw baara kɔfɛ waati fana don ka se ka kalandenw u ka hakilinaw k'olu sɛbɛkɔrɔ fɛsɛfɛsɛ janko min b'u jɛ u ka se k'a dafa yaasa ka se ka o gɛlɛya ninnu wuli kalanden ninnu kan ka kɔn ka labɛn kosɛbɛ de kalan taabolo camanw na min b'a to gɛlɛyaw olu kana se k'u sɔrɔ kalankuncɛ u kimɛniw kɛnɛ kan yaasa an ka se ka faamuya sɔrɔ ni hakilina ninnu na hali bi an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ale y'a kanu ka se ka don bɔlɔnbɔlɔncɛw kɔnɔna na ka se ka taa n'aw ta kana u cari yaasa an ka faamuya ka bonya ala an ka jɛ k'u seereya. Kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ kalan na san laban kimeru bena walasa ka baara tɔw datugu cogoya dɔw la u bena walasa ka se ka ekɔlidenw bɔ ɲɔgɔn na ka sanga ni sɛgɛsɛgɛli ye u kun na minnu kan ka jɔyɔrɔ kuraw sɔrɔ ani minnu yɛrɛ kan ka to o nɔw na i n'a fɔ san tɔw la san 2025 san 2026 kalan san a b'a la ka sɛnsɛn ka kunda o waati kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ tɛgɛ sin bɛ olu mɔ ka yira k'a fɔ nin waati laban in na jaabi ɲumanw tɛ ka sɔrɔ san laban kimiru la a ko jubaju ye olu ye kalandenw bɔra u ka maku kɔnɔ ne ka u ka hakilinaw di kun na école bɛrɛ tɛ examen passé examen na o kun ye école dɔw u bɛ bɔ so k'u bɛna kalanyɔrɔ la mais u tɛ se kalanyɔrɔ la dɔw fɛnɛ bɛ sɛbɛnni min kɛ u tɛ sɔn ka sɛbɛn wa maître dɔw tɛ tila programme na fɛnɛ ka bɛn ni examen wagati ye o fɛnɛ bɛ se ka kɛ defu sɔrɔli examen sɔrɔlibaliya kɔlɔlɔ dɔ ye a fan dɔ bɛ parents fan fɛ ne parents bɛ to k'u denw su so walasa k'u ka cahiers contrôler k'a vérifier walima k'u bila exercice la k'a kɛ a fan dɔ bɛ écoledenw fan fɛ minnu tɛna école la régulièrement minnu bɛ cours chômer ani minnu tɛ sɔn k'u yɛrɛ bila à jour la quoi a fan dɔ bɛ école maîtres fɛ n'u tɛ sɔn ka programme ban joona o yeme dɔw fɛ i n'a fɔ minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jaabi ɲumanw sɔrɔli baaraw la san laban kemiruw la école karamɔgɔw jalaki caman bɛ taa ka bi olu fana kan maa dɔw fɛ o ɲininkali o ye min fɔ o ye nin ye machine jɔyɔrɔba b'a la c'est-à-dire an ka masimafɛn ninnu téléphone télévision radio ninnu parce que fɔlɔ la pour que kun ka télé yɛrɛ sɔrɔ f'i kun bɛ famille jate télé kun bɛ famille min kɔnɔ du min kɔnɔ a kun ka dɔgɔn parce que télé da kun ka gɛlɛn décodeur yɛrɛ fɔlɔ décodeur da kun ka gɛlɛn mais bi bi in na décodeur yɛrɛ bɛ ka feere fu la donc i bɛ abonnement dɔrɔn de ta o an bɛ k'olu ye donc du bɛɛ kɔnɔ télé bɛ yen donc du bɛɛ kɔnɔ téléphone bɛ même denmisɛnninw bolo donc o téléphone minnu filɛ ni denmisɛnninw b'o lajɛ o de b'u bali ka baara kɛ so o de b'u bali k'u ka leçon ta o de b'u bali u k'u concentrer u bɛ min kɛ école la donc tant que u t'u concentrer o kan donc niveau tɛ sɔrɔ bon dɔw fana bɛ maîtres t'a fɔ ko niveau tɛ maîtres la donc ni niveau tɛ maître la niveau tɛ se ka écoleden na an tɛ se k'o fana bila kɛrɛfɛ sabula niveau bi denmisɛnnin o de ye sini mɔgɔkɔrɔba ye caman dusu kasilen ka sanga ni jaabiw sɔrɔtɔ ye ni san laban ninnu na o dɔw ye jalaki bulonŋɔnɛni ta ka ɲɛsin kɛnyɛrɛ ye kalanso tigiw ma ko baw olu ye yɔrɔ ye san o san caman de bɛ poyi ka fara o kan ko a dɔw la o bɛ se ka kɛ ko in kun dɔ ye wuli kelen ka se kɛnyɛrɛ ye kalanso tigiw ma olu ye u ka hakilina fɔ ko in kun kan jabu kɛli jama sago ye a ka gɛlɛ dɔɔni ka sababu kɛ kalan taabolo ye mun ye ni min kan ka kɛ san kɔnɔna na kalo 9 kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko école tilalen don bakuruba 3 ye n'o ye premier trimestre deuxième trimestre troisième trimestre o 3 de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko o ye année scolaire ni programme ma se ka ban ka kɛ ni programme caya ye ani examen kɛli joona bon a ka gɛlɛn dɔɔni ko examen jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a filanan ye jumɛn ye denmansaw ni kalandenw yɛrɛ ka kan ka u jɔ jɔyɔrɔ min na ni denmansaw ma jɔ o jɔyɔrɔ la denw k'a dɔn k'a fɔ ko maa si tɛ examen kɛ olu yɛrɛ place la n'olu yɛrɛ tɛ a ka gɛlɛn ko baara bɛ ɲɛ dɛ maître dun ta ye n'a fɔra ko examen bɛ kɛ nin waati in na olu b'a fɔ de ko fɔ n ka tila programme na i bɛ tila programme na ka ban o ye tiɲɛ nka est ce que min kɛra a bɛ faamuya donc baara bɛ gɛlɛya
donc raison pour laquelle ni ɲininka ne b'a fɔ ko n'i ye nin saba ɲi bɔ jaabi kolon sɔrɔli la vraiment ami jaabi ɲuman sɔrɔ ni tun y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ka maa bɛɛ sugu bɛɛ bɛ kalan kɛ privé kɔnɔna na ala privé bɛ ka jaabi min sɔrɔ tun tɛ sɔrɔ o tun tɛ sɔrɔ donc ne bolo tɛ kuma jɔlenba ye ten ko ne bɛ da sɔgɔ ma ne bɛ sɔn min ma dɔrɔn kɔni ye an ye jɔyɔrɔ tila cogoya min na n'o jɔyɔrɔ bɛɛ fara o la a ka ca la an bɛ dɔ bɔ jaabi kolon sɔrɔ la dɔ bɛ bɔ a la. O cogoya kelen na jamana cogoyala kalanso fana dɔw bɛ olu jalaki kɛrɛnkɛrɛnya ma o bɛ sɔnni sigi min kan o de ye kalan kɛ kumaw ani kalankaramɔgɔ minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko baw o caman bɛ o sɛbɛ don kɛnyɛrɛye kalanso la ka tɛmɛ jamana ka kalansow kan ye kalanso ɲɛmaw olu ka hakilina min ye san laban kinberi jaabi ɲuman sɔrɔbaliya la o ye nin ye. Bɛɛ b'i ta fɔ kalanko in na o ye Mali kɔɲɛ bɛɛ o yɔrɔ bɛɛ o adamaden yɛrɛ taabolo de ye. Ɲɔn de bɛɛ b'i jeni yɔrɔ fɛ a ka di bɛɛ ye e bɛ kalan kɛ yɔrɔ min na k'a fɔ e ka ekɔliden bɛɛ pasera o de ka di ye o tu es content ni minɛ k'a di i muso ma a k'a di den ma i ye fa sɔn i ye ba sɔn i ye den sɔn n kalanko in bɛɛ tɛ de bɛɛ de bɛ content lakɔlikaramɔgɔ yɛrɛ bɛ content fɔlɔ de a tɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ dɛ mais il est content parce que a ka ekɔlidenw pasera caman pasera. Ni école m'a passé ou bien à Jona école karamɔgɔ Jona ka école passé dara il n'est pas content a ni sotidia quand bien même hali n'a ti dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ a bɛ nisɔndiya u b'a wasa privé public ye u ta je ne peux pas dire ça n tɛ se k'o fɔ parce que privé filɛ nin ye olu ka objectif de ye kalan ye mais kalan min don olu bɛ kalan comme a bɛ fɔ cogo min na ils sont les privés mais olu ta bɛ anw ta kɔfɛ fɔlɔ o ye mun ye privé école karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ aw b'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ na u bɛ bɔ école an ka école karamɔgɔ de public de la fɔlɔ mais u bɛ public baara kɛ ka ɲɛ fɔlɔ n'o ɲɛna ni heure t'u bolo waati min na peut-être i b'a sɔrɔ u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ. Kalanko koɲɛ ɲɛbɛbaw ɲɛmɔgɔw jamana cogoya la olu y'a yira k'a fɔ jalaki ninnu bɛ sɔn ka caya nka maa si tɛ jɔ a ta kɔrɔ ko nka n'i y'a ta ka lajɛ e b'a ye k'a fɔ majɛ bɛ ye yɔrɔ caman de fɛ ko o de bɛ se ka kɛ sababu maa caman tɛ o sago sɔrɔ san laban kinberiw jaabiw ma bɔ. U bɛ to ka na ni programme minnu ye k'a don kalan kɔnɔ i n'a fɔ premier cycle la duguma kalansow la k'a daminɛ classe fɔlɔ la ka na wɔɔrɔnan na u bɛ to ka na ni système dɔw ye k'a don kalan kɔnɔ bon o système ninnu tuma dɔw la a bɛ na a tɛ bɛn an ma a tɛ bɛn an ma parce que suivi b'u la ni suivi ma k'a la a ka gɛlɛn suivi yanni suivi ka k'a la fɔlɔ école karamɔgɔw kan ka former a la bon école karamɔgɔw mana former a la tuma dɔ la i b'a sɔrɔ o école karamɔgɔw ninnu a appliquer ka gɛlɛn o ma classe kɔnɔ walima i b'a sɔrɔ parents minnu kan ka na o denw tɔgɔ sɛbɛn n'u b'a kalama par exemple k'a fɔ ko bamanankan de bɛ kɛ nin kalanso in na u tɛ sɔn ka n'o denw ye u bɛ taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ ani fana a baara minɛ tuma dɔ la bɛ dɛsɛ a bɛ manquer baara dɔw bɛ yen a fɛn dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a b'a ɲini école hakɛ dɔ de kan ka kɛ classe kɔnɔ n'a tɛmɛn'o kan dɔrɔn a baara appliquer li gɛlɛn i n'a fɔ APC approche par compétence la il y a un certain nombre d'élèves qu'on doit recevoir par classe pour que baara ka se ka kɛ ka ɲɛ ka nɔgɔya la ani matériel dɔw bɛ olu ka se ka d'i ma bon olu bɛ an jɛ bon ensuite kɔlɔlɔ wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ classe ko dɛsɛ kɔlɔlɔ ni denmisɛnninw cayara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ classe kɔnɔ k'a daminɛ mɔgɔ 100 na fo mɔgɔ 150 an ka classe bɛ se o ma bi duguma kalanso la ka taa fo 7e 8e 9e na o bɛ se o ma bon n'i y'a jateminɛ o ye kɔlɔlɔba ye maître ko gɛlɛya bɛ se k'a to an bɛ ekɔlidenw fara ɲɔgɔn kan classe kelen kɔnɔ walasa u ka se ka maître sɔrɔ o maître ko gɛlɛya bɛ yen. n'a ma ɲa k'a fɔ degun dɔw fɔra o fɛ k'a ye k'a fɔ olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya a la o labanna ka sira dɔw kɔri minnu nɔfɛ taamali a bɛ se ka kɛ sababu ka yɛlɛma don ko in na jaabi ɲumanw ka sɔrɔ. an ye gɛlɛya minnu fɔ o gɛlɛya ninnu ka wuli ka bɔ yen i n'a fɔ kɛlɛ min bɛ senna kɔrɔn fɛ kɛlɛ min bɛ senna camancɛ fɛ kilasi minnu datugulen don olu kilasiw ka dayɛlɛ kilasi minnu bɛ yen n'u ma datugu mɛ n'u bɛ to ka kalan kɛ wagati ni wagati o fana ka se ka olu fana ka se ka don kilasi kɔnɔ ka kalan kɛ kilasi yɔrɔ minnu bɛ yen ni kilasi ko dɛsɛ b'u la i n'a fɔ an yɛrɛ fɛ Bangɔni na yan nɔ kilasi ko dɛsɛ b'an na mɛtiri ko dɛsɛ b'an na minɛn ko dɛsɛ b'an na denmisɛnninw b'an bolo yan nɔ u tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun n'u nana kɔngɔ ma n'u minɛ 10 heures u bɛ taa so
bon cantine scolaire nous tun bɛ kɛ wagati dɔw la mais an kɔni ma se ka fɛn sɔrɔ bangɔni yan fɔlɔ c'est pas opérationnel cantine naani tɔgɔ fɔra ko dira ma nka a baara ma se ka daminɛ hali sisan bon an bɛ quartier min na denmisɛnninw a gɛlɛya ka bon kosɛbɛ parce que comment on appelle gɛlɛya caman bɛ bangebaaw kan donc ce qui fait que a kɔlɔlɔ bɛ na se u fana f'u ka kalankow ma donc n'an tun bɛ se ka o cantine kow bɛ se ka waleya yan dɔrɔn tɛ yɔrɔ caman don Mali fan bɛɛ parce que gɛlɛya in tɛ fan kelen gɛlɛya ye yɔrɔ bɛɛ gɛlɛya de don donc a se ka o solution sɔrɔ la ensuite n'u sera ka fana ka formation des enseignants c'est très très important n y'a fɔ n ka kuma caman na n b'a fɔ fan caman n ko baara in a pinɛ naani a n'a moteur n'a y'a sɔrɔ n'an y'a kɛ i n'a fɔ sisan objectif min kan ka atteindre an kan ka laɲini min sabati n'a y'a sɔrɔ n'i y'a kɛ i n'a fɔ mobile sisan a bɛ n'a fɔ comme on appelle moteur in ani sen naani o ye mètres de ye y'a ye donc a passager o ye écoledenw ye k'u ta yɔrɔ dɔ la ka t'u bila yɔrɔ dɔ la donc mais conducteur o ye n'a fɔ directeur ni décapu ani a tɔw olu de ye conducteur ye donc maintenant il faut que olu bɛɛ ka bila condition de kɔnɔ maître ninnu ka bila condition de kɔnɔ pour que condition min b'a to u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ anw ni san 2025 san 2026 kalankuncɛ ɲɔgɔndanw baaraw o de ye pango kelen ani ɲɛwawa o la a bɛ ɲini kalanko koɲɔ ɲɛbɔbaw fɛ kalandenw ekɔli karamɔgɔw denmansaw kalanko koɲɔ ɲɛbɔbaw bɛɛ lajɛlen ka fangaw fara ɲɔgɔn kan walasa sebaya ɲuman ani kunkɔrɔta o ka se ka sɔrɔ san laban kinberi ɲɔgɔndan baaraw la. Ali bi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa iji kunnafoniw la fo Maka dugu kɔnɔna u la Sherifla iji taga soba ni o ye agence de voyage Sherifla ye a ijiden kun fɔlɔ olu ɲuman sera Medine an kuntigi Muhamad kisi nɛma b'a kan ale ka soba kɔnɔna na lanzaraseliw kɔfɛ ka bɛn ni kunu alamisa ye mai kalo tile 7 san 2026 u bilasirala u ka gidiw fɛ ka se ka taa u ka ziyaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kuntigi Muhamad kisi nɛma b'a kan ale ka kaburu la o kɔfɛ fo ka taa se a jɛɲɔgɔn caman olu ka misiri kɔnɔnaw olu ma Sherifla jabaraniso tɔgɔ la an ka taamaden minnu b'u nɔfɛ Kafinɛ Bacili fo ka taa se Fuseni Keyita ma u y'an sama min na an ka jɛ ko seereya ɲɔgɔn fɛ. Medine dugukolo sanuman kan an kuntigi Muhamad kisi ni nɛma b'a ye ale dayɔrɔ laban bɛnnen do ye ma groupe Sherifla voyage ka iji taamadenw u bilasirala u ka encadreurs ani guides fɛ ka taa alisilamɛya yɔrɔ sanuman caman ziyara alisilamɛya diinɛ tariku kɔnɔ an kuntigi Muhamad kisi ni nɛma b'a ye danfɛnw la sɔn hɛrɛma a n'a taama ɲɔgɔnw ka fara ka nabi ɲumanw kan u y'u nɔ bila silamɛya kɔnɔ yɔrɔ minnu na o de siratigɛ kan groupe Sherifla voyage a ka taamadenw u fɔlɔla ka t'u sen jɔ Ali ibn Abi Talib ka misiri la ka bɔ yen ka taa Al-Misala Al-Gamama misiri la gidiw bilala ijiden ninnu ɲɛ ka taa Abubakar Sidik ka misiri fana la sani ka sɔrɔ ka ziyara in kun cɛ Umar Ben Katab ka misiri la. Mun jara n'ale fa mun jara n'an tɛ se k'a fɔ ka taa da la bon an tun bɛ nin mɛn an karamɔgɔ ka kasitu de la mais an yɛrɛ kana ɲɛ da la bi o ye Matanuba ye o ye Nisɔnkɔyɔba ye anw bolo Seydina Ali ni Usmanu ni Umaru an y'a bɛɛ ka misiri bɛɛ visité ni Sirifila tɛ i tɛ nin sɔrɔ an sanse sobolo yan nɔ vraiment an b'a fɔ k'a barikada k'a waleɲumandɔn balimamuso ala ka jɛnɛ ale yɛrɛ kan ka kunbɛn k'an ka wolisi an ɲɔgɔn kan a ma sɔn vraiment Sirifila sansi dawudaw la quoi vraiment nin kuma ka ne nisɔndiya parce que depuis an nana tout d'abord an bɛ agence mɔgɔ bɛ fo parce que depuis an nana o bɛ k'an bɛrɛbɛrɛ o tɛ dimi an kɔrɔ n'a mako bɛ fɛn fɛn na a b'o d'a ma depuis an jigin waati avion kɔnɔ fo sisan donc ne kɔni bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma et puis bon ala y'a kɛ an fɛnɛ nana o y'an bɛrɛbɛrɛ pour que an kana yɔrɔ dɔn min ye lɔɔrɔma yɔrɔ ye et puis pour que an ka nafa ye ni mɔgɔ min fɛnɛ mako b'a la i kelen bɛ se ka na i ka dugawu kɛ vraiment o diyala an ye kosɛbɛ. Groupe Sherifla voyage ka iji taamadenw u y'u ka nisɔndiya ni farifoni jira ka sanga ni u ka Medine sigi ye u garijigɛ donna yɔrɔ sanuman minnu ziyarali la dugukolo barikama in kan sani ka sɔrɔ ka agence de voyage Sherifla fo a ka cɛsiri ni timinandiya la ijidenw tɔpɔtɔli ani u bɛrɛbɛrɛli la. Ni Medine yɛrɛ seli kɛrɛnkɛrɛnya na min Sherifla voyage mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔ ka tila k'an ka Sherifla fo ne Sherif Usman Madan Haidara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ni nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ min n'o bɛ an na yan nani na a kun jira la an na k'a fɔ ko avion ko ma ɲɛnabɔ k'an tɛna se ka na o tuma na don min fɔla k'an bɛ nɔ la an y'a ye o ma se ka bali an nana o don la o nisɔndiya b'an na fɔlɔ an y'o hakilisigi min sɔrɔ o kɔfɛ Medine nani na misiri kɔnɔ selili depuis an nana fo ka n'a bila sisan an ma tɔɔrɔ foyi y'a la
jigin yɔrɔ ani misiri ka sulu waati bɛɛ i bɛ se ka wuli ka t'i ka bato kɛ alhamdulilayi an ye ziyara min dabɔ sisan an ye nafaba minnu sɔrɔ a la an hakiliw sɛgɛnnen kun don yanni an ka ziyara in kɛ ka se k'a dɔn Seyidina Ali ka misiri Seyidina Abubakari ka misiri Seyidina Umaru ka misiri olu bɛɛ tɔgɔla misiri ka ye dugukolo dɔ kan ka tila ka Alakira ka misiri ye o kun y'an kabakoya an hakili sɛgɛn kun bɛ ni mun ye nin bɛɛ bɛ se ka seli a ka yɔrɔ dilan ka kira ka misiri to yan o kumana faamuya minnu nana di an ma k'a jira misiri ninnu ye taamasiyɛnw de ye k'a jira k'a f'u ye ko dɔ kɛ yan i n'a fɔ a fɔra cogo min na an y'o walawalali minnu sɔrɔ u y'a hakili sigi. Ijidenw taru ɲɛ da yɔrɔ sanuman o sanuman kan ni gidiw bilala u ɲɛ ka taa yɔrɔ yira o yɔrɔ kelen kelen tariku silamɛya diinɛ tɔgɔ la u y'o walawala ijila taamadenw ye. N ye faamuya sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que yanni aw ka na an kɔni tun bɛ ka taa misiri dɔrɔn de la an ma yan yɔrɔ ninnu sigi vraiment aw nali a diyara ye kojugu a bonyana a ma kojugu a ye mun jira an na a y'an hakili dayɛlɛ kojugu dɔ farala a kan kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Sirifila voyage ye ala k'a taa ɲɛ an karamɔgɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a mɛn ɲɛfɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Medine sigi kɔnɔ ziyara minnu ni a bolodalen don ni agence Sherifla voyage yɛrɛ de ka hakilina ye min bi don a ka iji taama kadiri kɔnɔna na waasa ka se ka dugukolo sanuman ye yɔrɔ sanumanw jira iji taamadenw na k'u la faamuya alisilamɛya tariku la i n'a fɔ komi o laɲininen don togo min alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ fɛ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara ziyaraba in a kun cɛra ni dugawudon ye an kelen kelen hamiw dilanni kosɔn ani Mali jamana bɛɛ ni kolosuma kama. Ali bi an bɛ to iji ale kunnafoniw kɔnɔna na Sherifla iji tagasoba agence de voyage Sherifla a ijiden kun filanan olu bɔra Bamakɔ faaba kɔnɔna na yan ni k'u kunda Maka dugukolo sanuman kan ka bɛn ni bi juma ye mɛkalo tile 8 san 2026 waati don min nafa ka bon kosɛbɛ ɲina iji san 2026 ale baaraw olu hukumu kɔnɔna na barika da kan bi yɛrɛ ijiden minnu taara ko biti jɔ ijiden 262 olu de bɔra Bamakɔ yan k'u kunda iji kɛyɔrɔ kan Sherifla Baranso tɔgɔla Amadou Kamara num ko ne de tun bɛ an ka jɛka sɔrɔlen seria e chwa ka ye maganta lisiw la o tɛ dalilu ye nka pankuru min ni o bɛna taa ni aw ye i ɲɛ n'o ɲɛ kɛnɛ kelen kan o sogo kɛra kɛnɛ kan jaraki ye Sherifla voyage e kɔni ta hijide kun sabanan wulitɔ ye ni k'u kunda Magan jamana kan ka bɔ faso Maliba kɔnɔ ya ka bɛn alamisa mɛkalo tile 8 ma 2026 u ka ca ni maa 300 minnu ni olu natu ɲɛda ni yɔrɔ nɔrɔma in kan alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen b'a kanu ka se yɔrɔ min na ɲinan sa kɔnɔ Sherifla voyage tɔgɔ la hiji baaraw hukumu kɔnɔna na. Donc an bɛ yɔrɔ bi hijidenw kɔni mun b'an bolo bi tiɲɛna a nisɔn ka di n'o ye san o san an bɛ taama ni mɔgɔ ye nka ɲinan gɛlɛya dɔɔni sɔrɔla an bolo ka sabu kɛ Egyptɛri ko y'a bɛɛ bɔra kalama mais avec gɛlɛya min tun b'a la o débloqué la quoi mais avec tout ça o y'a sɔrɔ an ka avion wɛrɛ an yɛlɛla o kan ka bɔ n'o ye Éthiopienne ye donc o fana ye lot min d'an ma o de ye bi ye pour 3e vol premier vol o kɛra ka ban 2e vol kɛra mais an ka mɔgɔ minnu sera ka sɔrɔ an bolo ɲinan peut-être an bɛ mɔgɔ 400 jate an bɛna min évacuer ɲinan mais o sɔrɔla min fana fɛ f'i ka da la k'a fɔ hiji yɛlɛmana sira dɔ kan sisan an ma deli o la plateforme de kɛra hiji ko ye sisan passeport bɛɛ bɛ don da kelen ka bɔ da kelen anw ma deli o la bon san tɔw la agence tɔw la an yɛrɛ de b'an ka visa bɔ an yɛrɛ an ka agence la nka sisan a bɛɛ bɛ bɔ da kelen donc o plateforme la sisan ni passeport labɛn t'i bolo n'a dayɛlɛla n'i ma se ka passeport min don i tɛ se k'o mɔgɔ ta hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ b'i bolo nka ni passeport ma bɔ i tɛ se k'o ta bon hukumu kɔnɔ kɛra sabu ye k'a to dɔ bɔra an ka jamana mais avec tout ça an ye mɔgɔ minnu sɔrɔ alhamdulillah bon an fana tor'o la gɛlɛya min nana fana gɛlɛya fana na débloqué bon min ka gɛlɛ hijidenw ni n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ kana dogo la kana siran o ɲɛ tiɲɛ f'u ye quoi an fana ka tiɲɛ fɔ an ka taamadenw ye bɛɛ fana nisɔndiyara an ka bɛɛ wele région mun bɛ région na ko a bɛɛ ka na bɛɛ fana donna Bamakɔ bi mais mun de bɛ yen sisan tuguni o bɛ ka kuma dɔ bila u yɛrɛ kunna ko dɔ n'i ma tile 8 kɛ Madina a bɛ tan o ye kuma fu de ye quoi ala kira ko ni mɔgɔ min taara hiji kɛ i man ka bɔ n'i ma t'i lɔ ka ne ziyara donc an bɛ taa kira ziyara an b'a Bakari fo ka Umaru fo ka tila ka taa Bakiya ka bɔ yen ka yɔrɔ mun bɛ yen ni histoire yɔrɔw lo n'o ye kira ka misiri fɔlɔ Kuba Kiblate an bɛ taa ka t'o ziyara kɛ hali n'o bɛnna heure 1 ma n'i bɔra Madina i ka hiji ka ɲi donc kuma min ka gɛlɛn hijiden bolo n ka tile 8 kɛ Madina ni i m'o le fɔ hijiden a ka se k'a faamu n'i donna n'o ye o b'i sɛgɛn.
hiji ye wale min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ batow la silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen bolo k'i faso bila ni ka t'i ɲɛ da kira laban dayɔrɔ ka kisi ni nɛɛma bɛ nabi ɲuman ye a n'a ka sahaba ɲumanw a bɔgɔna sanumaw fɛn do min ni ala b'a ka jɔnw kɛrɛnkɛrɛn minnu garisɛgɛ bɛ don a la a baara in yɛrɛ bonya n'a nafa kama Sherifula hijidenw u y'u ka nisɔndiyaw jira kɛnɛ in kan jani ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ba Maliba ye. An nisɔndiyalen don an fari fununen don ka kɛɲɛ ni bi donya ye kalo tile 8 alhamdulillah depuis kalo tile fɔlɔ an welela ka na yan ko an kan ka taa le 3 ala kɛ gɛlɛya dɔw donna kɔrɔ mais alhamdulillah bi gɛlɛya ninnu bɛɛ wulila donc an filɛ yɔrɔ min na nin ye an bɛ appel kɛnɛ de kan laɲini min kun banna an ɲɛ b'a la laɲini a bɛ ka sabati donc an pɛrɛlen don ka wuli bi ka an ɲɛsin Magaw de ma donc alhamdulillah an bɛ agent Sherifula fo a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la ani baara yɛrɛ kɛ ko ɲuman an nani bi cɛ basi foyi m'an sɔrɔ an bɛ ala tanu la ka ala barikada an ladon dan do entretien dan de do an mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ y'an sɔrɔ yan nɔ donc vraiment a ti tɛmɛ nin kan an bɛ agent Sherifula fo ani a ɲɛmɔgɔba Cheikh Sherifan Madani Haidara ani maa o maa bɛ yan nɔ ka cɛsiri kɛ walasa agence bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na et puis pèlerins bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛ u bɛɛ fo. An bɛ foli di bɛɛ ma. Ne tɔgɔ Madame Haidara Aissata Dembele ka bɔ Bamako an filɛ Sherifula mɔgɔw ka fɛngɛ pèlerins de ye donc depuis a ko dabɔ la fo ka se sisan ma vraiment u y'u occupé an na ka ɲɛ donc ko caman ɲɛna quoi vraiment depuis a dabɔ fo sisan an ma tigɛ u la donc an bɛ dugawu k'u ye taa ni ka segin ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛna taa bato minnu kɛ ala k'a bɛɛ minɛ an ye donc an yɛrɛ ka jamana situation an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana kolo suma ka jamanadenw kisi k'an tanga. Alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala fo ka ala barikada nin wagati na sanga na ala mɛ ka an latigɛ ko ɲina ko an bɛ taa hiji la an bɛ ala fo ka tila k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ karamɔgɔcɛ fo ka ala fo ka barikada yɛrɛ le vraiment a yɛrɛ ka ŋaniya ɲumanya baara a ɲɛna anw ma ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan de o la o tɛmɛnen kɔfɛ hijiden fɛn fɛn bɛ yan gada nin kɔrɔ ka taa ɲuman la ka segin ɲuman la ala k'o kɛ ala ka hiji nɔgɔya bɛɛ ye. Bon alhamdulillah an ka laɲini kun ye hiji tali sɔrɔli ye ala y'a nɔgɔya an ye an donna kare kɔnɔ an b'o sira de kan an bɛ dugawu de kɛ ala ka se n'an ɲuman ye ala ka hiji kɛ ko ɲuman nɔgɔya an ye ala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛ bɛɛ ye sallallahu alaihi wasallam. Ala ka taa agence Sherifula la donc hiji la donc n'ala sɔnna ni an wulitɔla ka taa donc an bɛ maison de haji la sisan donc an donna kare de kɔnɔ an bɛna wuli sisan an bɛna taa aéroport la n'ala sɔnna ma alhamdulillah wele min bɛ ne bolo ka ɲɛsin hijiden bɛɛ lajɛlen vraiment o ye hakilisigi ye ani an ka koto ɲɔgɔn ta la ani sabali ani muɲu donc hiji a tɛ taa sabali ni muɲu kɔ donc ne b'o wele de la hiji la de bɛɛ lajɛlen ma donc ɲɛmɔgɔw b'an na donc an ta in tɛ kunfɛ baara ye parce que an ye Sherifula de sugandi ni karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ani karamɔgɔ ka kodɔn n'a ka hakilisigi ka se maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma donc vraiment agence Sherifula ɲɔgɔnna tɛ yen nɔ donc o welekan de bɛ ne da ka ɲɛsin mɔgɔw ma alhamdulillah an kɔni an bɛ lafiya la depuis Bamako yan nɔ fɔlɔ fo k'an se aéroport la an b'a la fo kosɛbɛ. Hakilila jigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Sherifula voyage hiji ye ɲinan san kɔnɔ 2026 hijiden 443 u bɛɛ labɛn bɛ ɲinan hiji baaraw hukumu kɔnɔna fɛ Sherifula voyage tɔgɔ la nga kani puru kunandiya kan ni ka ɲinan sababu kɔ nin ko in bonya n'a karama minɛ a waleɲuman segira tamaninkaw ka ɲansɔrɔbali ma an fa Seyidi Sherif Usman Madani Haidara Sherifula voyage hijidenw fɛ na an filɛ ni maison di haji kɔnɔna na an bɛ bisi kɔnɔ an b'a la k'a fɔ Sherifula voyage hijidenw de don u bɛ taa mɔgɔ 462 la minnu bɛɛ lajɛlen bɛ na vol ta sɔgɔmada in na tilegan in na k'i kunda Maga kan Sherifula voyage ka yamaru kɔnɔna na k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 8 wagati fo kana bila an bɛ wagati min na sisan an y'a ye k'a fɔ baara fɛn fɛn kan ka kɛ yaasa hijiden ninnu u bɛ se ka hiji in kɛ lafiya ani bonya ni karama kɔnɔna na o baaraw bɛɛ lajɛlen bolo dara yan u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'u ka papiye sɛbɛnfuraw k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ an y'a ye k'a fɔ hijiden 462 in u bɛɛ lajɛlen nana ka labɛn ninnu bɛɛ kɛ yanni nɔ bi sɔgɔmada in na nin kuma in na fɛn bɛɛ lajɛlen bannen bɛ an filɛ bisi kɔnɔ k'an kunda aéroport international Modibo Keita kan ka sabu kɛ hijiden ninnu kan ka pankulu ta k'i kunda Maga kan nɛgɛ ɲɛ 13 kuma.
an bɛ dugawu kɛ ala ka se ni hijiden bɛɛ lajɛlen ɲuman ye ala kana haramu don an yɛrɛ ni nin yɔrɔ ninnu ye di cɛ an bɛ to nin kɛnɛ kelen ka hali bi ka alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara a denmuso n'o ye Seyida Madamu Kulubali Nafisatu Hayidara ale ka laseliw ɲɛmara. An bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma k'an sinsin Alahu subhanahu wa taala tɔgɔ barikama ye ka ala tanu ka ala barikada ala min ye an garijɛgɛ don ɲina hiji la 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo aw minnu tulo bɛ an na alhamdulilayi bi ye agence Sherifila ni groupe Sherifila don ni y'a convoi sabanan wulitɔ ye Mali kɔnɔ bi ka da avion ko yɛrɛ lahalaya kan donc an ye mɔgɔ 200 ani kɔ de an bɛna an kun bɔ yan bi ni ala sɔnna k'an kun da Arabi Saoudite kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madina ani Maka hiji dafali hukumu kɔnɔna na ka d'a kan hiji ye silamɛya jɔsenba dɔ ye silamɛw bolo i n'a fɔ min wajibiyara anw silamɛw kan si kɔnɔ siɲɛ kelen n'a se kɛra i ye i ka taa hiji o hukumu baara dafali de don an kun bɛ o de kan ala ye minnu garijɛgɛ don a la k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ baraji ye an'u bɛɛ lajɛlen k'a kɛ hiji minɛnen an'u ye weleweleda min bɛ yen ni an b'a da hijiden bɛɛ lajɛlen ye u k'a dɔn anw y'u ka gidew ye anw bɛ u dusu sumani de kama an'u sago kɛli kama k'u dɛmɛ seko bɛɛ lajɛlen na mun kosɔn u ka hiji ka se ka kɛ lafiya la ka d'a kan hiji tɛ baara nɔgɔ ye dɛ baara nɔgɔ tɛ hali fitinin mais si kɔnɔ siɲɛ kelen i kan ka o kɛ ka ɲɛ ni fariko foni ni nisɔndiya bɛɛ lajɛlen ka tila ka sabali ɲini hijidenw fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ala y'o fɔ kɛlɛ tɛ hiji la kɛlɛ t'a la dɛ n'i ye kɛlɛ kɛ dɔrɔn o y'i ka hiji baraji tiɲɛnen nka ni mɔgɔw kɛra kelen ye ka kɛ fila ye so kɔnɔ ka ban i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔw ka faamu tɛ kelen ye bɔyɔrɔw tɛ kelen ye lamɔyɔrɔw tɛ kelen ye ni min donna i gasi la e ka yafa ye ala kama mun kosɔn ala ka se ka o baraji di e yɛrɛ ma mais ni min ye min kɛlɛ n'i ko k'i b'i ta sara dɔrɔn aw fila bɛɛ lajɛlen bi perdi aw ka hiji baraji la n'a fɔra i den san caman de kɛ ka se ka nin miliyɔn in fara ɲɔgɔn kan i balimaw ye san caman de kɛ ka se ka nin miliyɔn in fara ɲɔgɔn kan et puis dɔ fana bɛ yen ala y'a se di o ma nka o garijɛgɛ ma don hiji la hiji ye weleli de ala sɔnna ka e min garijɛgɛ don a la n'i welela i kan ka i seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'o kɛ farifoni ani nisɔndiya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na donc an b'o wele da hijidenw ye kosɛbɛ a ka sabali fara aw boloda la an minnu ye aw ka gidiw ye n'an y'a fɔ aw ka min kɛ a y'o kɛ n'an ko aw ka dan yɔrɔ min na aw ka dan yen nka ni aw ma min faamu a ye gɛrɛ an na a ka an ɲininka ni min magoya fana bɛ aw la a ye gɛrɛ an na a k'o fɔ an ye ni ala sɔnna ma an b'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ mun kosɔn aw ka se ka satisfait aw ka hiji ka kɛ lafiya la i n'a fɔ an karamɔgɔ y'o ɲini an fɛ cogo min na n'o ye Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara ye ale yɛrɛ de tun bɛ taa ni hijidenw ye mun kosɔn hiji ka se ka kɛ lafiya kɔnɔna na o kɔnɔna de la a ye ala wele ala ka agence nɔgɔya a ye ka d'a kan hijidenw bi gɛlɛya min kɛ yen donc ale ye ala deli ni ala ye agence nɔgɔya a ye a b'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ hiji ka se ka kɛ lafiya kɔnɔna na donc an bɛɛ bɛ ale ka baara de kan k'a kɛ ale bɛ se ka wasa cogo min na hijidenw yɛrɛ nisɔn bɛ se ka ja cogo min na u ka hijiw bɛ se ka minɛ cogo min na an bɛ yen o de kama k'a ɲini ala fɛ ala ka san caman yira an na aw la ala ye minnu garijɛgɛ don hiji la ɲina ala k'a kɛ hiji minɛnenw ye ala k'an n'aw tulo magɛ minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu garijɛgɛ ma don a la ala k'an n'u tulo magɛ ala k'an n'u tulo magɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'i ji nege b'i la ala k'a nɔgɔya ye san wɛrɛ ani san nataw ni kira bonya n'a barika ye alamina ala ye groupe Sherifila garijɛgɛ don hijiden min na bi o ye mɔgɔ 443 ani 3 ye ala ye o de don groupe Sherifila garijɛgɛ la ɲina inshallah ni ne fana b'an sɛnsɛn k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔma fɛ. Ameriki surasiya ye a jira k'a fɔ Iran jamana tajidonin gurun zabanɲɔ na bona u fɛ Galfa Duman na n'o ye Oman danganda Iran jamana port min bɛ yen ko tajidonin gurun zaba ninnu bona yen de Ameriki kɛlɛcɛw minnu bɛ ji kan u y'a jira k'a fɔ mɛ kalo tile 8 Iran jamana tajidonin gurun minnu bɛ wele ko MT Sir Star 3 ani MT Sevda k'u bona Ameriki jamana kɛlɛkɛpan gurun fɛ
Amerika jamana kɛlɛkɛ pankurun fɛ min bɛ wele ko FA-18 super orné a bɛ Amerika jamana kɛlɛkɛ kurunba min ni kɛlɛkɛ pankurun bɛ wuli a kan n'a bɛ wele ko USS George Bush a cokun bɛ o de kan ko Iran jamana tajidoni kurun ninnu tɛ se ka Iran jamana dangandaw lasɔrɔ bilen. Amerika kɛlɛcɛw minnu bɛ ji kan u ka jɛkulu CENTCOM ye a jira k'a fɔ yanni nin kunjɛ mai kalo tile 6 tɛmɛnen u ka kɛlɛkɛ pankurun min bɛ wele ko FA-18 super orné n'o fana cokun bɛ kɛlɛkɛ kurunba kan min bɛ wele ko USS Abraham Lincoln o ye Iran jamana tajidoni kurun dɔ fana bon ni k'o dɛsɛ ka taa yɔrɔ lasɔrɔ. Amerika jamana surasiya kabini avril kalo tile 13 taa bɛ kan kan Détonateur Mozo kwa jibolo ni sanje Iran jamana tajidoni kurun ye tajidoni kurun di bɔ fanfɛ ka don Iran jamana dangandala wa tajidoni kurun di bɔ Iran jamana dangandala k'i bɛ taa fan wɛrɛ. Iran ka minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale ye kuma ta Abbas Arakchi k'a fɔ Amerika jamana ɲɛmaaw ye nin min kɛ nin ye ni ŋwara dali ye Iran jamana tajidoni kurun la alamusa mai kalo tile 7 ka dugu jɛ juma mai kalo tile 8 la ko bɛnda tɛ a bɛ kɔn ko in kɛra fa min fɛ o ye Jask danganda de ye ani Détonateur Mozo kwa jibolo fanfɛlaw juma minisiriso min bɛ Iran kaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a ye laseli kɛ k'a fɔ Amerika jamana a ye kɛlɛ ninnu bi alamusa mai kalo tile 7 dugu tila de ni ka don juma mai kalo tile 8 sɔgɔmada cafulu ka muluka la ko nka a ka sidɔn k'a fɔ Iran jamana kɛlɛcɛw m'u sigi k'u bolo da u sen kan ko kɛlɛ Amerika fɛ Iran jamana ye tajuru sara boloda ka ɲɛsin Amerika jamana kɛlɛcɛw ma ji kan. Iran kaw ka minisiri Abbas Arakchi ko Amerika jamana ma ɲɛmaaw kɛwale ka mugu mankan dali o saratikanw do senna ni o ye cessez-le-feu tɛgɛnɔbila kɛra o min na mars kalo tile 8 ka laban k'i ɲɛsin Iran jamana ma ni kɛlɛ ye ko o ye sariya sɔsɔlen ye kelen filanan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies sariyaw minnu bɛ yen n'o kɛn bɛ ka maa bali i ka maa bon maa min tɛ dɔwɛrɛ la tajidoni kɔ kɛlɛkɛminɛn wɛrɛ tɛ a kun fɔ taji min ni diɲɛ siri bɛ o la ko Amerika jamana ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies sariya ninnu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ko nka k'a b'a jira k'a fɔ Amerika jamana maa minnu bɛ a kunna bi fanga la maa basigilenw tɛ u bɛ min fɔ sɔgɔma o ni sufɛta tɛ kelen ye dalakan tɛ u la maa bɛɛ u bɛ ka jaki ɲɛsin maa wɛrɛ de ma ka sɔrɔ olu yɛrɛ de man ɲi ko nka Amerika jamana ɲɛmaaw kun kan ka ɲini ka fɛɛrɛ sɔrɔ mankan in na o ni Iran jamana cɛ k'a ban k'o de da ka di u la n'u k'a fɔ k'u b'a kɛ Jakuya Nifin Kulubali ye. Iran jamana kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique jikan kɛlɛcɛw ye laseli kɛ k'a fɔ Amerika jamana jikan surasiw kɛlen kɔ ka Iran jamana tajidoni kurun bon Détonateur Mozo fanfɛlaw la a barata mugu mankan danbɛ jamana filaw cɛ tɛgɛnɔbila kɛra o bɛnkan sɛbɛn la ko Iran jamana ye tajuru sara bere boloda ka ɲɛsin u ma mai kalo tile 8 juma. Corps des gardiens de la révolution islamique jikan kɛlɛcɛw ye a jira k'a fɔ maa min na n'u y'a mɛn ko Amerika jamana ye Iran jamana tajidoni kurun fila bon Jask danganda la o yɔrɔ bɛɛ olu fana ye mugu fili daminɛ u ka kɛlɛkɛ kurunba dɔw kan u ye mugu minnu fili u ka mugu filita missile balistiques do ani croisières anti-navires o kɔrɔ ye kɛlɛkɛ kuru tiɲɛ mugu filitaw minnu b'u bolo u y'o de fili k'u ye tiɲɛniba don Amerika jamana kɛlɛkɛ kurun a kɛra sababu ye Amerika jamana kɛlɛkɛ kurunba fila kun gɛn kun bɛ k'i kunda Détonateur Mozo kwa jibolo kan u kɔnɔ gangojugu ye u ka kɛlɛkɛ kuru dan Gazalo ni ka kɛnɛ minɛ. Nazaраlatɔma Union Européenne jamanaw minnu ye OTAN kɛlɛbolo tɔn jamanaw ye u bilama n'a ma ɲɛ k'u ni Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ u yɛrɛw bɛ ka jateminɛ kɛ sa OTAN in bɛ se ka latɛmɛ Nazarala jamanaw yɛrɛw ka bolo kan ni ka ɲɛmaaya bɔ Amerika jamana ka bolo kan cogo min kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kunnafonidiso la min bɛ wele ko NPR a ko a ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira la k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔw minnu kɛra Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump ni Nazaralatɔma Union Européenne jamana ɲɛmaaw cɛ minnu bɛ OTAN kɛlɛbolo tɔn na n'o dɔw bɛ tali kɛ u donbaliya Amerika jamana fɛ kɛlɛ lɔ n'o ma bɛn Donald Trump ma
ka taa se Donald Trump yɛrɛ k'i ni da Greenland gun kan a barata Denmark yɔrɔ don nazara la ko f'a k'o minɛ k'o kɛ Amérique jamana ta ye k'a tɛ da o ma Canada jamana min ye OTAN tɔn jamana ye k'a b'o fɛnɛ minɛ k'o kɛ Amérique jamana dɔ ye nin bɛɛ kɛra sababu ye ka na ni danayabaliya ye jɛɲɔgɔnma filaw cɛ nazaralatɔma Union Européenne jamanaw minnu bɛ OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ ani Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ɲininkali tɔ min bɛ ka kɛ bi maa ɲɛma dɔw fɛ nazarala yala ni anw n'an jugu karila ɲɔgɔn na Amérique jamana min ye OTAN tɔn jamana ye ni dajuru bɛɛ bolo a na sɔn ka na kɛ an jigi sɛmɛnjiri ye kɛlɛ lɔ wa o ɲininkali min bɛ ka kɛ nazaralatɔma Union Européenne jamana ɲɛmaw fɛ ni jaabi cogo tɛ o la u ye o kɛn bɛ sababu ye u ma u ka hakili jagabɔ kɛ n'a ma ɲɛ ko kɔsa in na Amérique jamana ɲɛma Donald Trump n'an b'a jira k'a fɔ Amérique jamana kɛlɛcɛw minnu daga yɔrɔ bɛn bɛ Allemagne dugukolo ma k'a bɛna ba 5 bɛɛ bɔ o kɛlɛcɛw la u ka segin Amérique jamana kɔnɔ o ye farati ye kunnafonidiso NPR ko o de y'a to Allemagne jamana a b'a fɛ ka J3 ta biɲɛ mɔ Allemagne jamana b'a fɛ nazarala surasiya bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan a ka surasiya ɲɔndi kɛ ye san 2030 bɛ taa se kuma o kuma o b'a sɔrɔ Allemagne jamana maa ɲɛmaw bolo u ka surasiden a bɛ taa maa 460 la tiɲɛ don bi Amérique jamana ɲɛmaw m'u da wa k'a fɔ maa ye ko u bɔra OTAN tɔ kɔnɔ u y'a tɔn jamana ye nka nazaralatɔma Union Européenne jamanaw de b'a fɛ ka ɲɛmaya in de layɛlɛma u yɛrɛ ka bolo kan maa minnu sɔn min ka diya kɛlɛ ko nasira fɛ olu dɔw y'a jira fana k'a fɔ u bɛ sɔn ka kɛ ko gɛlɛnba ye ni nazaralatɔma Union Européenne ko a b'i walaki ka bɔ Amérique jamana la k'i jɔ a yɛrɛ kolo la ko bɛ se ka kɛ san 5 san da ɲɔgɔn na de kɔnɔ n'o tɛ ko teliman dɛ k'a fɔ Amérique jamana ka labɛn minnu bila mɛ sen kan ni OTAN yɛrɛ sɛmɛn bɛ olu la k'a daminɛ u ka kɛlɛkɛ pankurunw daga yɔrɔw la diɲɛ ɲɛfɛ nazaralatɔma Union Européenne jamanaw ka se k'o sɔrɔ u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ labɔ n'o ye ma bɛ Amérique jamana pankurunw bɛ muɲukumaɲakaw kɛ ka jateminɛ kɛ ni jugu tɛ fanga ja fɛ u ko ma ko reconnaissance nazaralatɔma Union Européenne ka se k'o minɛnw sɔrɔ k'o kɛ u yɛrɛ ye ka laban ka kɛlɛcɛw donni pankurunw ka se ka labɔli kɛ nazaralatɔma Union Européenne kɔnɔ ko bɛɛ tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen nazaralatɔma Union Européenne fɛ ka Amérique jamana ka wo bilalen bari ko o wo min bɛna to yen o bɛ kɛ faratiba ye nazaralatɔma Union Européenne jamanaw mɔ ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafonidiso ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fɔ ka tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadala la n'ala ma basi k'a na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na yan n'olu cɛ aw kan bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma